Mifa production ni ondu jabalanin filɛbagaw an bɛ aw fo ka wale ɲuman dɔn an b'a yira la k'a fɔ ko nin an dontɔ an ka dɔgɔkun kunnafoniw kan kunnafoni minnu ni an bɛ a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan karidenw fɛ an bɛn'u bama yɛlɛma tolu ka cɛɲin na i n'a fɔ sanga a n'a ka waati n b'o fɔ aw na cogoya min na n tɛ se k'a fɔli la n kelen b'a bɛɛ dɔn i kana se ka fiyewu i kelen b'a bɛɛ tiɲɛ olu de ko n den kelen ale tɛ se ka bɛlɛ ta o de ko n kɔnɔna la bi ne ni n denkɛnin bi yan Isuf Petit Muktar Ba Traoré fiston ça va kan jumɛn de b'i la sisan banakan bana ale kɔni b'a dɔn ji kura min bɔlen don sa ne ba bɛɛ de man kɛnɛ sisan ta ye alama fɔlɔfɔlɔ ta kun ye damada ye n'i famana mɔgɔ ma damada damada mais sisan n'i famana i ka mɔgɔ ma a wele téléphone na dɛ ou bien n'i b'a dɔn i bɛ se ka wuli ka taa lajɛ a man kɛnɛ katetɛri bɛ bɛɛ bolo la katetɛri bɛ bɛɛ de bolo la an ka dugawu k'an ka cameraman yɛrɛ ale kɛn bɛ ka caméra branché k'i da kɛrɛfɛ n yɛrɛ jɔrɔlen don ale t'a la dɛ a man ɲi o sisan bana ninnu bɛ taa ni fanga yɛrɛ ye an ka tila ka gɔlɔbɛ ni segu fali ni jun dɔ ɲini ka ɲi voilà n'a y'i fa o la ka wɔsi a b'a bila i ko ni bamanan safinɛ ye o y'a bannen a bɛ mangoro fana ɲini ka fara kan ka o min kosɛbɛ an yɛrɛ bɛ yiri bɔ koyi an yɛrɛ bɛ yiri bɔ dɛ an da ni tugulen don jɔ tɛ an bɛ yiri bɔ dɛ kosɛbɛ bisimila donc Musafu an b'a lamɛnbaa jɛkulu bɛɛ lajɛlen fɔ k'a fɔ k'u bisimila u ka kunnafoni di kɛnɛ kan siga t'o la ni kunnafoni dabɔlen don k'olu yɛrɛ de bɔ fili la donc n'an m'o kɛ kari o kari dɔgɔkun kunnafoni donc an bɛ taa bi an b'an ka kunnafoni kun fɔlɔ an bɛ taa Sebenikɔrɔ ko Sebenikɔrɔ sigibagaw wulila k'u jɔ ko bingali fanga bonyana yen dɛ kosɛbɛ kɛ Isuf Muktar Ba Traoré an bɛ taa Sebenikɔrɔ ale bɛ commune 4 fɛ Jɔn Saramani Ɲumana Sekati kɔni kɛlen don yɔrɔ ye sisan yɔrɔ min tiɲɛ ni Ala ka kan ni a sigidalamaw sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔlen don k'a sabu kɛ su ani tile bingani wale de bɛ taa ni ko u sɛgɛrɛ sanga a n'a ka waati madame Kamara Fatumata Jalo ale ye feerekɛla ye Fatumata kɔni ko jeune fila taara bi ale kan Isuf Muktar Ba Traoré u taara Ala ni kira minɛ ka sanni kɛ ale bolo sanni in bɛ bɛn 500 bɔɲɔnko ma nka u ye 2000 billet lankolon de d'ale ma n'a bɛ fɔ o ko faux billet ale de kurutu kɔrɔtɔtɔ o warimisɛn ɲinini na u ye Ala ni kira minɛ ni ka ale ka wari bilalan yɛrɛ ta ka taa n'a ye awɔ hali sini u bɛ ka taa u ma ye Isuf Muktar Ba Traoré o tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen Dramani Sogoba ale ye pharmacien ale fɛnɛ ko u tugulen filɛ na ale kɔ a bɔtɔ pharmacie la pharmacie datugulen 3h du matin wagati Isuf Muktar Ba Traoré u tugulen filɛ na ale kɔ ka taa ale lajigin ka bɔ a ka moto kan ni ka taa ni moto ye telefɔni min b'ale bolo ni ka taa ni o fɛnɛ ye Isuf Muktar Ba Traoré nka ani ale ka porte-monnaie u taara ni nin bɛɛ lajɛlen nka komi o y'a sɔrɔ ale n'a ka yɔrɔ man jan ale ye fɛɛrɛ kɛ ni ka démerder ka taa a ka yɔrɔ la nka u kɔni ma mugu ci ale la u ma fɛn wɛrɛ kɛ nka maramafɛnw kɔni tun b'u bolo ka sabu kɛ muru tun b'u bolo fo ka taga se marifa ma Isuf Muktar Ba Traoré nɛgɛ kanɲɛ 22 fɛnɛ wagati Isuf Muktar Ba Traoré nin fɛnɛ ye madame Sisoko Aminata Ba ale ye galadonna waraba ye u talen filɛ ni ale fɛnɛ fɛ yen ni ka taa bi ale ka Isuf Muktar Ba Traoré ka a denmusonin minɛ yɛrɛ ko ni nafolomafɛn fɛn b'a bolo ko n'a ma di olu ma ko u n'a a denmusonin ni karaba a ma kɛ film ye sa wa o kɛlen ale ka bazɛn minnu dodon gala la minnu tun b'ale bolo ale fɛnɛ ma o bila dagirinda la o yɛrɛ kun ye ale balimaw a ka clientw de ta ye ale kɔni y'o bɛɛ lajɛlen di u ma u y'o minɛ ka taa ni maa kofɔlen bɛɛ ko Isuf Muktar Ba Traoré k'olu kɔni taara u ka nisɔngoya sɛbɛn don 9e arrondissement la polisiso la yaasa bɔ bɛ se ka kɛ ni mɔgɔ ninnu kalama cogoya min na nka i b'a fɔ an bɛ dogo min na ko sisan Isuf Muktar Ba Traoré ko halisa ko taama bɔ sisi ma bɔ k'olu kɔni bɛ wele da mun kɛ Isuf Muktar Ba Traoré an ka jamana marabagaw ye o de ye ko n'u ma fɛɛrɛ kɛ ka dɛmɛ don olu ma k'olu ta kɔni kɛlen don siran yɛrɛ ye k'a sabu kɛ bingani wale sanga a n'a ka waati de bɛ taa ni ka olu sɛgɛrɛ tiɲɛ yɛrɛ la a gɛlɛyara yen ka i denmuso minɛ o kɛra film ye dɛ sisan muso ninnu u ja ka farin dɛ Ala k'an d'u kalo dibi la amina yarabi
donc Musa an bɔ an bɛ taa kunnafoni kun filanan na an ka kiiri tigilamɔgɔw u bɔra ka kangari gosi a ko maa minnu nɔminɛlen don ani maa minnu siga kɛmɛ maa minnu na olu de b'u ka yɔrɔw feereli la u kun fɛn m'o ko kan ye Isu Muktar Ba Traoré i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na nin kɔni kɛra communiqué min n'a bɔra procureur de la République yɛrɛ fan fɛ di Cour suprême a kɔni bɔra k'a fɔ ko sigana kɛlen don maa minnu na ani maa minnu yɛrɛ tɛgɛ talen don Isu Muktar Ba Traoré yurugu yɛrɛ ta fanfɛla la n'u jamana nafolo kɔni caman bɛ u bolola la a ko a caman bɛ yen sisan minnu bɛ ka u ka bolofɛnw feere ko nka kangari min bɛ gosi kana san dɛ n'i y'a san i ka wari bɛ taa dɛ donc u bɛ taa a minɛ i la awɔ k'a sabu kɛ ni sɛgɛsɛgɛli kɛra ka n'a ye k'a fɔ ko u nɔ b'a la yɛrɛ wa fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ tigɛ k'a dɔn u ka fɛn ninnu taara yɔrɔ min na Isu Muktar Ba Traoré ko i na bɔ a kalama o de kama sisan immeuble ninnu caman bɛ sugu la dɛ ne yɛrɛ Sali wele o don ko n'a bɛ se immeuble ma a bɛ ne hakili la ko wari b'ale kun ja caman t'ale kun réseau immeuble 4 étages ni 3 étages ni villa kunturu de bɛ ka feere sisan a bon prix koyi ba hali o yɛrɛ fɛnɛ la ko wa an ka dugukolo ko in yɛrɛ fɛnɛ b' o la dɛ awɔ maa kelen dugukolo kelen walima dugukolo fila tɛ tɛmɛ o kan bilen dɛ o don dɛ dugukolo mun don à titre d'habitation dugukolo bɛ yen foro ninnu tɛ mais mɔgɔw yɛrɛ kan ka don terrain minnu bɛ se ka kɛ sigiyɔrɔ ye 30-40 ninnu voilà olu kɔni 1 personne 1 terrain ou bien 2 terrains a tɛ tɛmɛ o kan dɛ donc n'i tɛmɛn'o kan o b'a tɔn daraki n'i tɛmɛn'o kan mais Musa o fana ka kan parce que n'i y'a to k'a jateminɛ Sali min filɛ nin ye terrain t'u bolo e ka cameraman ni terrain t'u bolo dɔ b'e bolo wa terrain wa bon dɔ bɛ sɔn ka sɔrɔ ne bolo dɔ bɛ bolo yɔrɔ o de ka n'u m'a kɛ ten tɔ a ko bɛ caya dɛ mais wari t'olu fɛnɛ kun u ko k'ali maire ka siraw de ye nin ko ye fasidikɛla yɛrɛ b'a fɔ cogoya min na maire minnu bɛ dugukolo i miniya ye an bɛ kɛlɛ la maire y'a nɔfɛ o dɔrɔn de don ko ye ka mɔgɔw ka dugukolo ndaraki ni ka tila k'a feere tuguni sɔngɔ gɛlɛmaba la ko nin bɛɛ lajɛlen bɛna sɛgɛsɛgɛ terrain ni mun ka kan a bɛ feere o de la gɛlɛyaba tɛna sɔrɔ a kɔnɔna la n'o kɛra an bɛɛ bɛ dugukolo sɔrɔ awɔ n'o tɛ an mɛnɛ don luwanse la dɛ Bamakɔ luwanse yɛrɛ bilama sɛmɛlɛ ne ma dala ni mɔgɔ b'i to a kɔnɔ ka sotigiya kɛ o 20,000 20,000 40,000 entre couché kɛ n'o 5000 sisan entre couché ni ka don dɔrɔn k'i fili i ka dilan kan n'i ma 5000 bɔ 5 chèvres i t'o sɔrɔ ala k'an bɛɛ sababu ma amina yarabi non o kɔni hakilina in ka ɲi nin ka ɲi dɛ ka ɲi yɛrɛ ni muso ka wusaya matu ninnu ma awɔ a bɛ sɔrɔ kosɛbɛ kɛ donc Musa fo an bɛ bɔ yen an bɛ taa barikani na ko mun na ko barikani mɔgɔw de tɛ fɛ ka taa Faransi Isu Muktar Ba Traoré i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na Faseri kɔni ko an ka barikani ta k'a lajɛ ko mun de kama barikani mɔgɔw yɛrɛ n'a fɔra k'u ka segin ka taga Faransi kɛlɛ don ni Mali y'u gɛn u b'u kunda Niger kan ni Niger y'u gɛn u b'u kunda Algérie kan ni Algérie y'u gɛn u b'u kunda Tchad kan ko an ka barikani yɛrɛ ta k'a lajɛ dɛ Isu Muktar Ba ko barikani ye liaison militaire de ye mun ni a yɛrɛ kolomu karira depuis 1831 san 1831 awɔ k'a créera mɔgɔ min fɛ o ye Louis Philippe ye Louis Philippe ko et puis ko légion fɛn mun don mɔgɔw bɛ na a la n'a ka di ye légionnaire mɔgɔw hali n'a ye jaabi se ka taa awɔ yɔrɔ e ma ye a bɛɛ o de o n'a ye matu ja matu bɛ se ka taa n'a ye matu ja a bɛ taa donc o de kɛlen n'o ye Isu Muktar Ba Traoré u ko barikani yɛrɛ bɛ taa maa 4500 militaires maa 4,000 ni 500 awɔ minnu bɛ Mali yɛrɛ la yan Isu Muktar Ba Traoré k'u tɛ se ka taa k'a sabu kɛ u ka fɛn caman bɛ Mali la yan Isu Muktar Ba Traoré n'i y'a ta k'a lajɛ k'u ka équipement yɛrɛ ka ca yan kosɛbɛ k'a sabu kɛ o drone 3 bɛ u bolo avion de chasse 7 bɛ u bolo hélicoptère 22 o bɛ u bolo fo ka taga se avion de transport tactiquement o tan bɛ u bolo Isu Muktar Ba Traoré véhicule blindé lourd o 260 o b'u bolo Mali kɔnɔ yan koyi o Mali gansan kɔnɔ o ye Mali gansan in da Isufu ka véhicule logistique minnu bɛ yen o
kɛmɛ saba ani bi wɔɔrɔ o b'u bolo ya fo ka taga se voiture blindée légère ninnu ma o kɛmɛ fila ani tan o b'u bolo ya fasiriyala ko k'a ta k'a lajɛ ko kun jumɛn kama ninnu yɛrɛ tɛ taa Faransi ko k'a sababu kɛ a caman bɛ yen somɔgɔ t'u bolo Faransi muso t'u bolo den t'u bolo kundo wɛrɛ t'u bolo k'o de kama ko Faransi yɛrɛ kɛn bɛ ka u cari Sahel jamana kan ko ni ninnu taara i ɲɛ b'a la banbagaci ninnu dɛ ko n'u taara Faransi don o don Faransi bɛ juguya n'anw yɛrɛ ye yan k'a mɔgɔ ninnu dilannen don o dɔrɔn de kama ni légionnaire ninnu taara Faransi olu fana u bɛ taa rebellion créer o de kama taa yɔrɔ t'u la segin yɔrɔ t'u la u nana n'u kɛ an farafinw doni ye wajibi a y'an ja sa u b'an dala a m'an ja sa u b'an dala an ma n'u gɛn u bɛ taa yan fɛ olu ma n'u gɛn u bɛ taa yan fɛ olu mana gɛn n'o tɛ don o don ne b'o fɔ i ka kuma la o n ko tiɲɛ kɛlɛla fara n'a ma to n ta la n faso k'an kun ci ye o tɛ juguya i ko wɛrɛ ɲini na tɛ ala k'an bɛɛ sababu ma amina yarabi n'an bɔra an bɛ taa kunnafoni kunna na Musafu Mali joliden ko fiɲɛ bɔra Siselakaw ni Yaralakaw denmusow yɛrɛ kosɛbɛ kɛ El Hadji Abi Haidara ni y'ale ka bolonɔ ye bolonɔ min ni a kɔni bɛ kuma ni n'a fɔ i bɔra kalama cogoya min na Mali jolidenw ka ko la MJD a mɔgɔ ɲuman ye dɛ e b'o dɔn wa n'i ye ko kɛ ne k'u dɔn wa e t'u dɔn ko bɔ mini kana u kana n'a ɲini yan dɛ jɔn bɛ tila ka kan soto ɲininka n'ale b'u dɔn bon est-ce que Matu man k'u dɔn ale b'u dɔn kana muso don kuma la dɛ i y'a b'a da ale kan k'u dɔn dɛ ayiwa dumando septembre kalo tile san 2022 Isu Mukutari Ba Tarawele o kɔni kɛra bɔsira ye ni maa saba bolola la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Aminata ani Didi Pulo fo ka taga se Sara Yara ma n'i bɔra kalama k'a fɔ ko wagati tɛmɛna ninnu kɔni kun minɛlen don Mali jolidenw ka ko la Isu Mukutari Ba Tarawele a wagati yɛrɛ a kuma cayara kosɛbɛ k'a sababu kɛ don min na u kun kan ka taa yɛrɛ k'u ka taa liberté provisoire la hali sisan u bɛ liberté provisoire la u ka fɔ ka fara kan o la u bɔlen bolen yɛrɛ da fɛ k'u bɛ don mobili kɔnɔ ani appel ka kɛ tuguni ka na u minɛ ni ka u don bɛɛ yɛrɛ la kuma in kɔni cayara kosɛbɛ k'a sababu kɛ u fa yɛrɛ o kun tɛ maa dogolen Isu Mukutari Ba Tarawele fo a nana kɛ sababu ye a y'a jɔyɔrɔ yɛrɛ bila k'a sababu kɛ ale kɔni ma se ka faama foyi sɔrɔ nin na nka a don ka jan a sebali tɛ an bɛ don min na i ko bi kɔni sisan kiri y'a yira k'a fɔ ko nin maa kofɔli ninnu u bɛ se ka taa yanni kiri mago ka se u ma u kɔni bɔtɔ bolen yɛrɛ da fɛ i n'a fɔ kunnafonidila b'a fɔ cogoya min na o somɔgɔw y'u sɛbɛkɔrɔ kunbɛn ni ka ɲɔgɔn sumu ni kasiw kan sutu ɲɔgɔnnaw b'a la bolomafara kasiw an minnu taara bilasirali la anw yɛrɛ ka kasi ka jugu ni somɔgɔw ta ye u kɔni y'o caman kɛ wa an bɛ yɔrɔ min na i ko sisan ninnu kɔni u b'u ka so nka ko ma ban dɛ i ɲani sariya mɔgɔw bɛ se ok Musa an bɔ yen nɔ an bɛ taa Ansongo ko nin ye kamalen dɔ ye ko a tora ka baara la a ka kalifaw minɛna la kosɛbɛ kɛ Isu Mukutari Ba Tarawele ni an taara Ansongo nin ye kamalenni min ka kalifa minɛna k'a to a ka baara la a ka baara in kun tɛ baara wɛrɛ ye a kun bɛ camion dilan de kɛ camion dilan de sen fɛ ale kɔni to pièces de tali la k'a fɔ ko a nana di a ka patron ma yaasa baara bɛ se ka kɛ cogoya min na a ma ɲɛ mun kɔ ale de bɔlen filɛ ne ka bi Isu Mukutari Ba Tarawele a binnen o kɛra a ka ni fɛn y'a kan tigɛ camion minɛ ninnu ka girin de koyi u caman denw minnu tun b'a kun na awɔ a kɛra o cogo de la dɛ ka minɛnw to a kunna ka bɔ ka bin o minɛn dɔ ye minɛn dɔ ale bintɔ binna minɛ de ka sa wa minɛ de binna ale kɔni kan ka sa wa nka o kɔni kɛra a ka sababu ye an bɛ dugawu de kɛ yarabi a ma ala ka hinɛ a la ala ka yafa k'a ma sɔn n kan ka taa Ansongo e bɛ taa o ka ɲi j'ai un petit là-bas ko an wele kuma bɛɛ k'ale taara Ansongo n ko ne fana bɛ taa Ansongo Ansongo ka di dɛ Ansongo taga mana kɛ fɛn min an bɛɛ b'a nɛnɛ e ma taa fɔlɔ sɛbɛ Ansongo tali tɛ kɛlɛ koyi bon an taara wagati min na o y'a sɔrɔ yen ka di kɛlɛ tɛ yen n'i ko k'i bɛ taa san dɔ cɛ o ye champ de guerre ye dɛ ayi non hali sisan i bɛ taa o ka nɔgɔn e sɔnnen tɛ an ka kɛlɛkɛcɛw ye n sɔnnen ma ne ye kɛlɛkɛcɛ ye olu de bɛ e an'i bolofɛn olu de bɛ yen ni ka o don bɛrɛ la
i daga sunɔgɔta ni ne ma ɲɛ ne bɛ taa an sɔn o ne yɛrɛ bɛ marifa n'o ɲini ka bila an yɛrɛ kɛrɛ la bɛɛ bɛ ka taa ni marifa yɛrɛ o ye ka sariya sɔsɔ dɛ ayi o tɛ sariya sɔsɔ yɛrɛ n'a ɲagami na a tɛ ɲagami ayiwa foyi tɛ ɲagami bilen d'accord an bɛ bɔ yen nɔ an bɛ taa Musa fɔ an bɛ taa an ka kunnafoni wɔɔrɔnan nɔfɛ ko denw ka kusi ko kɛlen don baara ye ko médecins dɔgɔtɔrɔw bɔra ka kunkan bɔ dɛ kosɛbɛ kɛ Isu Mukutari Ba Tarawele u ko kusi a ka ɲi a sɛbɛkɔrɔ ka ɲi kusi jetable mun bɛ don denmisɛnninw na nka ko dɔgɔtɔrɔw bɔra ka kuma dɛ u ko kɔmuso ji bɛ jaba ɲɛ nka den minɛ nka tunu jaba tɛ ɲɛ o ji la dɛ ko ni a fɔra k'a fɔ ko kusi in kɔni ka ɲi ko fo kusi kɔlɔlɔ minnu bɛ a la a ka se ka ɲɛfɔ an balakaw ye k'a sabu kɛ muso dɔw bɛ yen olu ma kusi dara den na sɔgɔma ala ni saliya yɛrɛ fɛ u bɛna fini mun ko fo su ni ala sɔnna ma u tɛ kusi bɔ a la an ka dɔgɔtɔrɔw dun ko k'a fɔ ko o bɛ se ka kɛ denmusoman b'a la den cɛman b'a la ko a bɛ se ka kɔlɔlɔba a bɛ se ka a lase den ma k'a sabu kɛ hali den ka cɛnimusoya yɔrɔ yɛrɛ la ko a bɛ se ka kɔlɔlɔba kɛ donc ko u bɛ weleweleda min kɛ o de ye k'a fɔ ko n'an ma ɲɛ k'a fɔ ko an bɛ kusi in don an ka denmisɛnninw na an k'an jija an k'a don ni kusi ninnu nɔgɔra Isu Mukutari Ba Tarawele kusi ninnu ka bɔ wa a kusi ninnu ka taa fili ɲamanminɛn de kɔnɔ ɲɔntɛ i b'a ye du dɔw yɛrɛ kɔnɔna la i b'a sɔrɔ i mana don i ɲɛ de bɛ kusi ninnu ka du fan bɛɛ fɛ k'a bɔ dɔrɔn k'a di denmisɛnninw ma aw taa ni fili Musafu n'i sera kaba la n'ala y'i ci san ka na k'i to kaba la o ye kusibugu ye san bɛ kusiw de cɛ i bɛ kusiw de funufununen ye ne ko o yɛrɛ ka ɲi mɔgɔ yɛrɛ ka kɛnɛya ma an ka denw yɛrɛ bɔ yen sa o yɛrɛ ka ɲi mɔgɔw ka kɛnɛya yɛrɛ ma wa san bɛ cun dɔrɔn u b'u ka kusi bɔ k'a lafili wala i bɛ kusiw de tugulen yɛrɛ an ka ɲɔgɔn sa a bɛ n'a fɔ ko pɔn ala k'an bɛ sababa ma amina rabi Musa an bɔ yen nɔ an bɛ taa ko Bamakɔ sigi kɛmɛ bɛ baara ye dɛ bingali caman bɛ Bamakɔ kɔnɔna la dɛ kosɛbɛ kɛ mun de fɔ n b'o k'o kan Isu Mukutari Ba Tarawele fasiri kɔni an tɛ sɛgɛn a la fasiri bɔra k'a fɔ an ɲɛna san a n'a ka waati k'a fɔ ko Bamakɔ kɔni kɛn bɛ bi i b'a fɔ ko États-Unis de t'a dɔn b'a fɔ cogoya min na k'a sabu kɛ bingani wale bɛ ta ka an sɛgɛrɛ sanga a n'a ka waati sukoli tɛ kɔnɔ a la bilen dɛ a bɛ kɛ tilegan dere yɛrɛ fɛ nin ye yɔrɔ ye yɔrɔ min ni a bɛ fɔ o ma k'a fɔ ko babu électronique ale yɛrɛ filɛ ni Kalabankura Isu Mukutari Ba Tarawele a ɲɛsinnen don station Somap ma ani aéroport taga sira la Isu Mukutari Ba Tarawele nɛgɛ kanɲɛ kari don septembre kalo tile 6 nɛgɛ kanɲɛ 17 sanga 40 dalen o sanfɛ Isu Mukutari Ba Tarawele nin de ye kamalen 3 ye kamalen 3 ninnu nana ni ka fɛn min b'u la ko k'u camoufler wa k'u camoufler kanguru o de kɔni b'u la Isu Mukutari Ba Tarawele wa u nana moto taxinin de la moto in kɔni a tɔgɔ tiɲɛna sinon caman bɛ yen mun ta tɛ moto taxi ye mais a kɔni mana ye sa walasa a fana ka se ka lakodɔn a kɔni kɛra moto taxi ye u kɔni nalen filɛ nin o de la Isu Mukutari Ba Tarawele ni maa 2 donna butigi kɔnɔna la Isu Mukutari Ba Tarawele o maa 2 donnen o kɔni e taara sanni de kɛ sa o e taara baro de kɛ sa o minnu bɛ ka butigi feere sa u ye bɛɛ lajɛlen da u disi kan Isu Mukutari Ba Tarawele bɛɛ lajɛlen dalen u disi kan u ye téléphone kura minnu yɛrɛ ta kura minnu ta a bɛ taa fo 40 ani kɔ la u ye vitre cɛ k'o ta y'a dɔn donbolo kɔni tɛ wari bɛ yen u kɛlen ni ka marifa dajɔ ninnu na n'u ye ɲininkali kɛ k'a fɔ ko wari kɛsu bɛ min ani olu k'u bolo ɲɛsin u la u taara u ye wari fɛnɛ ta ni ka a kɛ u kun Isu Mukutari Ba Tarawele wa ka tila ka bɔ koyi u bɔtɔ ka taa yɛrɛ fo bɛ marifa kɛ taw sanfɛ k'u ka moto ta ka taa kosɛbɛ kɛ o tuma maa ninnu kɔni taalen filɛ nin Isu Mukutari Ba Tarawele hali sini u bɛ ka taa u ma ye gali ko kɛra baara ye m'a fɔ Bamakɔ an laban min bɛna marifa sa ka bila an kunna ayi dɛ an bɛɛ kana sa n'an bɛɛ y'a san an bɛɛ ye dɛ mais Musa a bɛ kɛ cogo di tantɔ ni ko ninnu mana to ka kɛ sɔn mais an bɛɛ fana ni marifa de mankan minɛ ayiwa
n'an ye lakanabagaw to olu k'u ka baara kɛ a mana kɛ cogo o cogo bɔ bɛ k'u kalama don dɔ. kuma ka ca fana. donc Musafa an bɛ bɔ yen nɔ an bɛ taa Sirakɔrɔ de ka taa na ko nin baarakɛyɔrɔ ninnu garijɛgɛ ma diya Isu Mukutari Ba Tarawele don bɛɛ ye dusukun ta ye don kelen ye fɛntigi ta ye ni maa ninnu kɔni ko des bragueurs malchanceux o kɔrɔ tɛ ko olu ma bɛn u ka ko ma o don Isu Mukutari Ba Tarawele ninnu kɔni ye taara Isu Mukutari Ba Tarawele muso dɔ u tun bɛna muso min lajigin ka bɔ a ka bolimafɛn kan Isu Mukutari Ba Tarawele nka muso in a bɛ n'a fɔ o ni Kansutu ma jan ɲɔgɔn na muso ma siran marifa ɲɛ dɛ muso y'a bolo fila da k'u ni ka kule dewu wa u taara nin kɛ yɔrɔ min na Isu Mukutari Ba Tarawele o de ye Maɲanbugu ye Maɲanbugu dumunikɛ yɔrɔ dɔ bɛ yen u taara nin kɛ ye k'a fɔ k'u f'u ka muso jigin ka bɔ a ka moto sanfɛ muso fɛnɛ kulela dewu muso kɛlen k'a bolo fila da kun ka kule Isu Mukutari Ba Tarawele o y'a sɔrɔ tɛmɛsarabagatɔ minnu bɛ yen olu fɛnɛ m'u bila dahirin dala dɛ olu kɔni ye Ala ni kira minɛ ni ka u suru ni maa ninnu kan marifa yɛrɛ ma se ka ci u bolo bilen maa ninnu kɔni y'u minɛ Isu Mukutari Ba Tarawele u kɛlen k'u minɛ mɔgɔw bɛ mun na dɔrɔn ja o y'a sɔrɔ an ka finitigilakaw bɛ patrouille la o ni yɔrɔ man jan donc u maa fila kun don kelen kɔni ale sera ka tunu dibi la kelen dɔ ni o minɛna mun minɛna o ye YC Alliance Usu Usu ale kɔni minɛna Isu Mukutari Ba Tarawele mun na kɛ dabalibanko ye nin ko in na o de ye k'a fɔ a don courant kun sɛbɛkɔrɔ tigɛlen don dibi bɛ yen ni ne y'i to polisi mobili kɔnɔna la Yusufu kɔni Yusu i tɔgɔma don ne tɔgɔma don Yusu kɛtɛ Usu Usu ni Yusu bɛɛ ye kelen Yusu ni Usu tɛ kelen a banna tɔgɔma la Isu Mukutari Ba Tarawele ale bɔlen o kalam k'a to courant tigɛlen don a bɛ polisi mobili kɔnɔ a kɔni y'a jateminɛ i ɲɔgɔnna polisi min bɛ yen n'o bɛ to ka dingɔ sɔn a y'o ka yɔrɔ jateminɛ ni k'i cu o y'a talen ye koyi Isu Mukutari Ba Tarawele a y'i cu ni ka kɛnɛ minɛ o y'a sɔrɔ courant tigɛlen don an ka finitigilakaw kɔni ye fan bɛɛ mɔmɔ u bolo ma da a kan nka ni danga wulila sɛ kɔ Isu Mukutari Ba Tarawele a bɛ don muru jago la o de kɛlen sa an ka finitigilakaw ko nin ko in tɛ se ka to yen nin cogo in na tantɔ olu de filɛ nin ye ni ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka u ko bila a sen kan dɔgɔkun kelen bɔɲɔgɔnko dɔrɔn Isu Mukutari Ba Tarawele tɛgɛ taara da YS in kan o Sirakɔrɔ Mbegetana kelen in na a minɛna k'a sabu kɛ o y'a sɔrɔ dugulamaw kɛlen k'a minɛ olu ye n bɛ sa cili da a kan nka zo ninnu ni ka gɛlɛn Isu Mukutari Ba Tarawele tɛgɛ dalen mu a kan a ko ni a ma ɲɛ k'a fɔ ko ale kɔni minɛna tiɲɛ ni Ala ka kan n'o a ma ɲɛ u maa fila de don ale kɔni kelen tɛna na taa fo ale ka a tɔ kelen o tɔ kelen yɛrɛ n'o ye X ye wa u minɛna yɔrɔ min na Isu Mukutari Ba Tarawele kɛrɛnkɛrɛnna o ye cité BMC mun bɛ Sirakɔrɔ Mbegetana bolo dalen a kan a fɛnɛ m'a bila dagirin dala koyi a wulila o yɔrɔnin bɛɛ ni ka taa a tɔ kelen ni ka taa o fɛnɛ jira Isu Mukutari Ba Tarawele ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ ale ni o fila don ale kelen ko tɛna na se ka taa polisiso la u fɛnɛ taara o minɛ ka taa tɛgɛ kɛ o la o ɲininkali o ma se ka i sɔsɔ a la koyi u ko tiɲɛ ni Ala ka kan ko olu de don an bɛ wagati min na ko sisan olu y'u bila ka taa tribunal la tribunal fɛnɛ ma dɔwɛrɛ da u kan commune kadi tribunal o fɛnɛ filɛ nin k'u bila ka taa lycée ba la k'u ka taa physique chimie ni bio dɔɔni kalan yen fɔlɔ an bɛ wagati min na ko sisan olu kɔni bɛ u bolo kan ye kosɛbɛ donc Musa an b'an ka kunnafoni kun cɛ ni réconciliation nationale kosɛbɛ kɛ Isu Mukutari Ba Tarawele sani an ka kunnafoni kun cɛ ni o ye an bɛ taa Côte d'Ivoire jamana kan Isu Mukutari Ba Tarawele 46 soldats minnu bɛ minɛlen don an bolo mercenaires ni an t'a fɔ ko surasiw don k'a sababu kɛ jamana ɲɛmaa n'o ye Alassane Dramane Ouattara a kun ye CEDEAO mɔgɔw saisi nin ko in na kosɛbɛ kosɛbɛ nka Assimi Goïta kɔni bɔra ka kuma a y'a yira bɛɛ la k'a fɔ ko babagali tɛ ka sababu kɛ an ka maaw kun ko ko an ka maa minnu bɛ u fɛ yen ni mandat d'arrêt international bɛ u mɔgɔ bɛ boli la ko ka
u bolila sa u ma boli sa o u bɛɛ bolila ko ka olu si tɛ yen bilen ko olu di an ma o de kɛlen dɔrɔn olu fana wulila k'a fɔ ko ja ko chantage don ko fɛn minnu fɔra kuma caman bɔra a la nka an kɔni ka jamana ɲɛmaa bɔra ni ka a ka les quatre vérités k'a yira k'a fɔ ko anw tɛ bagabaga an mago tɛ bagabaga la ninnu bɛ justice de ka bolo kan an kɔni ye bɔsira bɛɛ de di u ma yaasa an n'u bɛ se ka bɛn fɔ la nka ni o bɔsira in bɛ ka kɛ ko wɛrɛ ye an labɛnnen don a bɛɛ lajɛlen kan donc ko maa ninnu kɔni bɛ finitigilakaw ka bolo kan n ko finitigila juges ka bolo kan olu mana a juger ka u bila yɔrɔ min na a bɛ to yen o tɛ o tuma an bɛ taa semaine de la réconciliation na hali o fana la an ka jamana kuntigi a bɔra semaine de la réconciliation in bɛna to sen na fo nin kalo in tile 25 Isu Mukutari Ba Tarawele a tɛ foyi kan k'a fɔ ko camancɛ fanga in a tɔni man ca bilen donc n'a ma ɲɛ a tɔni man ca a kɔni tɔni kan ka kɛ jɛlenya ani jamana kanu ani an bɛ se ka jamana dɛmɛ ni sira minnu ye k'a daminɛ Mali kɔ kan ka taa se Mali kɔ kan yɔrɔ bɛɛ an yɛrɛ maliyɛn damaw ni ɲɔgɔn cɛ an ka se ka bɛn ko bɛn kuma sera sa an ka furukufurukuw dabila an ka ɲɔgɔn mankutu tiɲɛw dabila an ka ɲɛsin jamana ma jamana bɛ se ka taa ɲɛ cogoya min na o de kɔni ye nin ko in yɛrɛ kun ye nka ni Ala sɔnna ma Isu Mukutari Ba Tarawele an yɛrɛ bɛna ye kɛnɛ kan ni an ye kunnafoni jɔnjɔn minnu sɔrɔ a la ani o di limanaw ma sinon Musafu an ka maa minnu bolilen bɛ Côte d'Ivoire ka taa Côte d'Ivoire a bɛɛ bolila nin kuma in fɔlen Kacu taara ko bɛɛ taara kana nin fɔ ne ɲɛna u bɛɛ ye coyi kɛ cɛ Alasani b'a yɛrɛ o tɛ bɛn ya Alasani n ko ninnu tɛ publier o u y'a vidéo bila ka tila k'a vidéo effacer nka réseau ka teli o ma nin ko ninnu tɛ publier o ni nin ko ninnu fɔ aw yɛrɛ de bɛ gouvernement fila bɛ bɛn nin kan dɔrɔn mais ale y'a kɛ n'a y'o publier hali ne yɛrɛ don mais sugu kɛ dɛ anw yɛrɛ bɔsiraniw ni fɛnniw yira dɔrɔn ale yɛrɛ ko u nana fɛn min na ale mago tɛ o la u nana sariya kan sa u mana sariya kan sa u mago tɛ ko parce que ko a kɛra chantage ye donc ko fo ka u libérer diyagoya la ayiwa bisimila an fɛnɛ ko komi diyagoya an tulo degera o la nin y'u kalo 2 ye san délai in bɔra a la san délai in bɔra a la et puis an ka gouvernement yɛrɛ ko k'olu dabali banna a la n'o tɛ an ye u ka muso minnu bila ni olu bilala u ka ministre bɔra ka kuma o bɛ réseau sanfɛ an bɛɛ y'o mɛn k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la fili kun donna kow la mais olu bɛna ko bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa u ni jamana in fila bɛ se ka bɛn cogoya min na ni fili ɲɔgɔnna kana na kɛ wa ko kumaɲɔgɔnya bɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ko ni Ala sɔnna ma k'a ko bɛna nɔgɔya o tile 12 ye bi ye o ma bɔ kari la ka tɛnɛn sɔrɔ aw tila ka bɔ ka kan wɛrɛ fɔ tuguni o ye koyi Ala k'an bɛɛ sababa ma donc Musafu ninnu de b'an ka kunnafoniw kun cɛ bi folikan b'i bolo o ye diyagoya an bɛ an lamɛnbagaw ni an lajɛbagaw fo olu minnu tɛ sɛgɛn anw lajɛli la sanga a n'a ka waati an bɛ u fo k'u sɛbɛkɔrɔ fo ka daminɛ Mali kɔnɔ fo Mali kɔ kan an bɛ tila ka tasi bila kɛ an yɛrɛ kɔrɔkɛ dɔ ye n'o ye Baba Jabate arbitre international kun don ale ka kalifa minɛna a la a yɛrɛ ka saraka bɔ olu bɛ sɔn ka kɛ o kɛra juma tɛmɛlen donc an bɛ dugawu don kɛ ya Rabi ma Ala ka hinɛ a la Ala ka yafa k'a ma an b'an ka dibila baarakɛlaw fo Kansutu Jarama ale tun bɛ caméra la régie o kɔni tun bɛ Salimata Kamara Matu bolo n'olu ma sɔn Matuni ma ba don wa e mun don jɔ n'a fɔra ko Matu o tɛ ne ba yɛrɛ n'a fɔra Sali o de ne ba ye komi ne ma fɔ ko Matu n'u ka bɛ Sali de i ko ko Matu n de wa i ko ko Matu sisan n ko Salimata Kamara i ko ko Salimata Kamara ne t'a dɔn Matu la dɛ ne b'a dɔn n ko Matuni ayi ne y'a fɔ Sali ɲɛna n'i ye orobo dilan a b'i dun n'i ma se k'i den mara sani a kɛ kɛnɛma mɔgɔw la a bɛ e yɛrɛ sɔn da tɛgɛrɛ kan fɔlɔ i ka n'i den di ne ma ne k'a maraba ye n'an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma